Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen bɛ Presse TV kan wagati in na an ka foli bɛ aw ye aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi Bubu Mabel Jawara bɛ an bolokɔrɔ an bɛna kuma thème damadɔni kan n'o ye thème fɔlɔ n'o ye loi électorale min tɛmɛna CNT la ni a promulguera président Assimi Goïta fɛ thème filanan chronogramme min bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ni an bɛ ka mɛn k'a fɔ ko o de ye chronogramme ye élection organisation date législative ani a tɔ lajɛlen thème sabanan o ye CEDEAO ka sanction wulili le 3 ka bɔ Mali kan n'o bɛ bɛn dimanche ma sanction a bɛ wuli walima a tɛ wuli an bɛna an da don nin babu ninnu na bi ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye Bubu Mabel i ni ɲankuma. N b'a n bɛ foli d'i ma k'i fo i ka courage la k'i fo i ka wulikajɔ la i bɛ nin de kɛ wagati o wagati ni wagati gɛlɛnw bɛ yen i bɛ s'an ma k'an ɲininka an b'an ka hakilinaw di n bɛ foli lase Cheikh Thiami Aidara ma ale de bɛ n sponsoriser n ka baara ninnu ni wulikajɔ ni n bɛ boliboli minnu kɛ Cheikh Thiami Aidara kabako fura tigi don donc n bɛ foli lase a ma n ka fans club n b'u fo minnu bɛ Mali fan o fan a président ba n'o o ye B Mariku n b'a fo ani ni a ka vice président n'o ye général Cissé k'o fo Mamadu Jawara n b'a fo alimentation filɛ ka sɔrɔ n b'a kɛrɛfɛ Mamadu Jawara k'a fo ka fɛn min parking bɛ MCA kɛrɛfɛ président k'a fo ninnu bɛ n dɛmɛbagaw de ye baara in na u bɛ n ka vidéo partager u bɛ fɛn caman kɛ quoi donc vraiment n bɛ foli lase u bɛɛ ma. Voilà, o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna don an ka thème fɔlɔ la n'o ye loi électorale min tɛmɛna CNT la o don o bɛna kɛ an ka thème fɔlɔ ye an bɛ fɛ k'i da don a la kosɛbɛ ka walawala maliyɛnw ye mun ni mun de kɛra. Bon loi in bɛ yɔrɔ min na ko bi loi in kuma ka gɛlɛn a kuma ka gɛlɛn mun na parce que loi in ma ɲɛfɔ a ka faamu gouvernement y'a bila ka taa CNT kun kan ka loi k'a divulguer k'a fɔ bɛɛ k'a mɛn ka sɔrɔ k'i ka hakilina di a kan donc n'o ma kɛ CNT ni gouvernement ye ɲɔgɔn cɛ fɛn mun na o tɛ fɛn caman bɛ yen gouvernement y'o bila ka taa CNT y'o bɔ a la CNT yɛrɛ fana ye min k'a la CNT bɛ kuma o de kan bon gouvernement fana ye min kɛ gouvernement ma communiquer o kan mais n'an bɛ jamana in ka hɛrɛ fɛ n'an bɛ jamana in ka basigi fɛ CNT gouvernement a bɛɛ bɛ Assimi ka baara de la an ka bɔ nin polémique in kɔnɔ ça nous avance pas quoi nin polémique nin nafa foyi t'a la an ka mun de kɛ sisan n'o ko loi in promulguera a bɛna bila en vigueur mun de kan ka kɛ n'an ma bɔ nin kɔnɔ aw tɛ hɛrɛ sɔrɔ ne tɛ hɛrɛ parce que loi yɛrɛ bɔra loi kɔnɔ kuma tɛ ka expliquer dɛ Choguel ni CNT kɛlɛ de bɛ sen na Choguel CNT mais an ka hɛrɛ oui mais ni i taara yɔrɔ o yɔrɔ Choguel ye mɔgɔ 4 ta CNT o ye CNT ta gouvernement b'a fɔ non an ye nin kɛ tan u bɛ donc jamanadenw yɛrɛ b'a la ka tunu donc n'an bɛ hɛrɛ fɛ parce que an ye moment donné an ka mɔgɔw kolo ɲɔgɔn na quoi an ka mɔgɔw kolo ɲɔgɔn na CNT mɔgɔw ka se ka kuma ka sɔrɔ u ma gouvernement fana dɔgɔya ça fait min kɛra an ka bɔ o kɔnɔ bon u ka kuma fɔcogo la nin ye jɔn ye hali ni sanpɛrɛn jiginna an bɛ nin kɛ olu ye terme mun ye o bɛnnen t'an cɛ o entre les institutions si ça ne va pas ne bolo a bɛ ɲɔgɔn na faamuya de o a bɛ ɲɔgɔn na faamuya mais ani sanpɛrɛn ko t'an ɲɔgɔn cɛ olu ye carré kɔnɔ débat de olu ye gɛrɛn kɔnɔ débat de mais entre les responsables si ça ne va pas loi in n'i y'a ta k'a lajɛ les points d'accord les accords là o bɛ yen les désaccords o bɛ yen bon désaccord ni accord ni n'o ma ɲɛfɔ malidenw ye fo loi promulguera mais mun de tun bɛ yen n'o bɔra dɔ in bilala place la n'o ma ɲɛfɔ fu de don donc n'o ma ɲɛfɔ fu de don donc n'an donna nin débat kɔnɔ an bɛ taa mɔgɔ ko débat de kɛ quoi mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ CNT marali ka gɛlɛn f'a ka dɔn colonel Maliki Diaw ne t'a dɔn kabarala ye n da n t'a yelen dɔn n t'a dɔn walahi mais n'a ma dɛmɛ an bolo k'a fɔ ko fugari don a tɛ ka se ka yɔrɔ gérer politicien kɔrɔba minnu ye jamana dafiri minnu yɛrɛ ye IBK Mali conseiller minnu bɛ yen hali bi n'u tɛ yɛlɛma yɛrɛ fɛ olu de dogolen bɛ CNT kɔrɔ ouais kana miiri kunna ko Maliki Diaw bɛ yɔrɔ min na ko c'est facile à diriger non c'est faux
wallahi an ɲɛ b'a la gouvernement bɛ ka baara kɛ présidence bɛ ka baara kɛ mais Maliki Diaw fana bɛ yɔrɔ min na ni maliyɛnw ma fara kan minnu bɛ yen parce que olu yɛrɛ de bɛ yen u dogolen bɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ CNT kɔnɔ olu dɔw tun bɛ kaso la caméra y'u minɛ suyali la o mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ CNT kɔnɔ u ka sigiyɔrɔw vomi an tɛ voter nin ye bilen fo ka diɲɛ wuli o caman bɛ yen ça fait u ka leaderw bɔ dugu la gɛlɛya bɛ yen a ka bɔ hakili ma o mɔgɔ dɔw nana dogo CNT kɔnɔ dɔw bɛ CNT kɔnɔ olu yɛrɛ t'a ɲalen fɛ olu ka laɲini tɛ foyi ye ala k'a tiɲɛ ka segin an ma wayi donc n'i ma i farati o la i b'a bila kunna i bɛ Maliki Diaw bila juguya minɛn kɔnɔ alors que hakilina dɔw bɛ a ka kulu mɔgɔ dɔw la min tɛ Maliki Diaw yɛrɛ fana hakilina ye c'est un militaire il a besoin du soutien du peuple parce que u bɛ ko dɔ ye k'a da Maliki Diaw la ni min farati i bɛ Maliki Diaw bila janfa minɛn kɔnɔ non, il faut qu'on soit très intelligent. Il faut qu'on soit très très intelligent. Mais comment on finit? Au parti batté Mali qu'on a monté CNT kono. Athée. Parti bas fait premier, deuxième, troisième. Il sait qu'il a le parti de Madonna Mimba kono. Adema Bakono. CNT premier vice-président enjoy. Tonini. RPM Bakono. Asma Bakono. Ah? Donc, et bien, on est foutu. Mais on est parti, quel on est côté et ensemble pour les Maliens. On est connu, Ibrahim Bouraketa de Baralawa. On est ma fort, mais il faut voir est-ce que nous de là, quand Maliens sont d'ongles d'angle couteau, Ibrahim Kerefé. Bon, nous va faut quand on te a dit Maliens, quand il y a Ganon de Kwarme Djanfara, quand les Français de Djanfara, quand ils sont avec Ibeka, est-ce qu'ils ont organisé qu'à faut abo bi anga fo Galondo, anga si anga débat contradictoire. A cadre fouille, il va ministre ni il va assemblée qui ils ont tous fui les débats. Débat de contre M5 Morobulo. Mais on dit fanga de M5 man. On dit fanga de M5 man. M5 a fanga de Doreo parce que les cadres ont fui le débat. Donc en un fort, bi quand même Maliki Diaw be yoro mina kama ke yoro noy ka fa no foka. Il est temps Maliki Diaw a besoin qu'il en a demain parce que politicien papa nous me CNT de kon. Oui. Loi temeni. Nyonga sama nana. Et puis ni bina ne fait kana san kuma nyede. Kana koroya laje kana shi laje kana foyi la. Question be be ma poser. Kana ne to la débat là. Kana fe kibe ibe min ça fait min be be ma poser. D'accord. Doama kana kala dro. D'accord. Voilà. Et CNT ni gouvernement tche. Nyonga sama nana loi kuina. Parce que aya e CNT loi bo. Choquel M5 RFP olu fana ka sɛbɛ o kun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u ye u ta présenté président na CNT fana y'a ta présenté président na mais an y'a ye président ye CNT mɔgɔ ta di promulguer o digira dɔw la e hakilinata ye min ye i filila yɔrɔ la M5 ma da don loi la dɛ M5 ye gouvernement ka esprit de expliquer n'ame kuma na ala cɛ M5 non M5 ma maga loi la o M5 ye gouvernement ye projet de loi min bila ka taa avantage mun b'a la n bɛ misali fɔlɔ d'i ma quand le gouvernement a dit que n'i bɛ candidat ye fɔlɔ n'i kun passera de b'i ka bien déclaré n'est-ce pas fɔlɔ n'i kɛra président de b'i ka bien déclaré o tɛ tiɲɛ ye wa bon projet de loi kɔrɔ in kɔnɔna la i bɛ récépissé de déclaration de bien de kɛ ça fait depuis i bɛ kɛ candidat i bɛ na n'i ka bien wari min b'i bolo i bɛ na n'o ye i ka san 5 impôt i bɛ na n'o sarali mais n'i y'o da maliyɛn dɔw ɲɛkɔrɔ u b'a fɔ k'o ka ɲi o tɛ tiɲɛ wa maliyɛn dɔw fɛ o ye o baara ɲuman ye o bɛ tɛ tiɲɛ de mais CNT y'o bɔ a la kun min na o fana dɔnnen don fɛn min ye vote électronique ye kuma bɛɛ an b'a ye k'a fɔ mandatw bɛ falen kuma bɛɛ an ye k'a fɔ fiches bulletins fɛn minnu baara élection bɛ kɛ ni minɛn minnu ye a bɛɛ bɛ falen donc ni vote électronique fana kɛra i bɛ taa sɔrɔ fiche min bɛ gouverneur bolo dɛ i bɛ taa sɔrɔ o fana bɛ machine dɔ kɔnɔ donc a bɛ ci k'a suma ɲɔgɔn ma nin bɛɛ pour contrôler les élections mais ala ka yɔrɔ dɔ mais CNT fana yɔrɔ dɔ fana bɔ la min fana ka ɲi o ye k'a fɔ ko EJ min bɛ sigi k'o de bɛ na hali comment dirais-je la syndicat ka élection contrôler k'olu diriger k'olu superviser mais syndicat ka texte ni parti politique ka texte ani élection loi électorale tɛ kelen ye o mais CNT o fana bɔ la o fana ɲɛna donc il faut que gouvernement ni CNT u ka débat ɲɛnama kɛ un débat constructif ka maliyɛnw n'a faamuya an ka bɔ nin kɔnɔ nin tɛ minnu tɛ transition fɛ bi nin m'olu arranger donc ne fɛ
ne ti n da don ka nin commenter je ne suis pas habilité yan'a ka promulguer je peux influencer parce que n fɛ a ka ɲi u mago bɛ jamanadenw de la mais an de y'u bila nin gɛlɛya kɔnɔ u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ faransi communauté internationale u bɛ ka bɛɛ kɛ malidenw ka laɲini kama an ye fɛn fɛn fɔ u y'a bɛɛ kɛ tout ce qu'on a dit an ye fɛn fɔ Assimi bɛ k'a bɛɛ sara ta ka taa mais pourquoi pas n'a gɛlɛyara bolo an t'a accompagner mun na moi je pense que an ka bɔ nin kɔnɔ ça c'est du folklore an ka loi promulguera e tɛ se ka lasegin ne tɛ se ka lasegin mais i bɛ ɲinɛ fɛn kelen de kɔ f'i ka taa o yɔrɔ la loi min promulguer filɛ nin ye loi in tɛ se ka élection kɛ o non loi tɛ se ka élection kɛ tan o fo ka constitution réviser de EJ bɛ loi électorale kɔnɔ est ce que EJ bɛ constitution kɔnɔ non ne bɛ ɲininka EJ bɛ élection EJ tɛ constitution kɔnɔ mais n ko EJ mun filɛ nin ye fo ka constitution réviser de constitution réviser li o tɛ Assimi bolo ça c'est les élections ça c'est les référendums ou bien o référendum mun filɛ nin ye o bɛ e ni ne de bolo donc ni Assimi ye ɲuman kɛ Sokɛli ye ɲuman kɛ CNT ye ɲuman kɛ n'a ma bɛn malidenw ma on peut changer ça va nous revenir ils sont nos makoni et référendum b'anw de bolo nous les peuples donc an kana an ka samafaga mugu ci zonzan na ka to yɛrɛ kɛlɛ kɔnɔ Sokɛli Assimi moi je pense que nafa t'o la an ka bɔ nin kɔnɔ référendum bɛ yen ni loi yɔrɔ man jan n'an ma jɛn n'a ye n'an y'a kalan don min na n'an y'a faamu référendum na an bɛ voter non. donc o loi y'a yira ko Assimi bɛ se k'i présenter parti politique mɔgɔ dun ko ni a bɛ loi la ko Assimi militaire bɛ se k'i présenter fanga la k'olu t'a la. ne y'o de f'i ye o parti politique ninnu ma CNT félicité yan ko CNT ye loi voté o ma félicité yan bi jɔn ka ils ont mais kunna sini olu kelen de ka ballon dɛsɛ fili yan olu kelen de tɛ k'a fɔ k'a fɔ ko Sɔrɔsiw tɛ kɛ candidat ko Assimi tɛ kɛ candidat yan ni Assimi ma kɛ candidat nafa jumɛn b'an ka kɛlɛ la ni Assimi ma kɛ candidat e bɛ jɔn dɔn mɔgɔ tɛ yen ne tɛ mɔgɔ dɔn ne bɛ ko in na ne bɛ Sɔrɔsi ninnu de kɔ ne bɛ aw ye hakilina mun ta ne bɛ Sɔrɔsi ninnu de kɔ donc ne t'u kɔ k'a fɔ k'u ka tila ka taa ka taa an se yɔrɔ ma tila ka n'a segin kɔfɛ o ne b'u kɔ u ka esprit de kama u k'an conduire ka taa o ye ne ka hakilina ye cela n'engage que moi loi min filɛ n'a bɔra ka kuma loi y'a yira k'a fɔ tout militaire qui désire porter sa candidature peut démissionner 4 mois avant les élections Assimi tɛ Sɔrɔsi de ye Assimi a bɛ sɔn ka démission ayisa Assimi tɛ Sɔrɔsi de ye wa est ce que loi électorale kumara commandant de zone kan a kumara chef de garnison kan a kumara légionnaire kan a kumara chef d'état-major kan est ce que a ye commandement dɔ fɔ militairement k'a fɔ ko nin Sɔrɔsi façon tɛ se ka k'a ye a y'o fɔ wa bon ni ɲininkali to min bɛ yen mun bɛ Assimi bali selon la loi selon l'esprit de la loi k'a fɔ ko Assimi tɛ kɛ candidat ye donc charte de bɛna Assimi bali n'i ye charte ta k'a lajɛ charte article 9 10 o bɛ CNT o bɛ transition yɛrɛ kɔnɔmɔgɔ bɛɛ bali o ye charte de ye o mais n'an ye charte an ye loi amendé cogo min na an tɛ se ka charte amendé ten yan an ye loi modifié cogo min na plutôt an tɛ se ka charte yɛrɛ fɛnɛ amendé ten yan ne bɛ fɛ k'e ye nin ka kɛ donc ne bɛ min f'i ɲɛna mɔgɔ minnu u bɛ ka kɛlɛ min kan ka 2024 walahi ne y'o de fɔ ninnu tɛ kɛ Sɔrɔsiw fɛ fo ka diɲɛ wuli politicien kɔrɔba ninnu yɔrɔ waati min na CNT bɛ ka voté kɛ o bɛɛ CNT félicité mais bi il pose les conditions que Assimi tɛ u parti ba bɛɛ bɔra ka déclaration ko Assimi tɛ ka candidat ye parti ba bɛɛ y'a fɔ donc nin ye kɛlɛ dɔ de daminɛtɔ ye kabini bi o de y'a kɛ loi ye ninnu bila kɛrɛfɛ a kun ka to loi explique quoi hali n'a yɛrɛ faga ninnu ma kɛ IBK fɛ n'i y'a ye IBK ka discours funèbre la IBK y'a yira k'a fɔ politicien kana discours kana su kunna ninnu tɛ Assimi yɔrɔ a dɔw ni IBK ye denmisɛnninya kɛ a dɔw ni IBK ye kalan kɛ a dɔw ni IBK ye parti kelen kɛ mais a bilennen IBK da la u y'u kɔ don ka taa ka IBK to ninnu ils avaient tous les moyens pour protéger IBK i sɔnn'o ma kɔni bon ninnu tɛ kɛ Assimi fɛ fo ka diɲɛ wuli u tɛ kɛ Jaw fɛ fo ka diɲɛ wuli. N'i ma kɛ Assimi fɛ est ce que o y'i kelen i bɛ kɛ Mali fɛ yan. non wala ni est ce que n'i bilala Assimi na bi m'a bila jamana la. e de b'o dɔn mɔgɔ dɔ bɛ se ka taa Assimi fɛ a bɛ jamana fɛ mais n bɛ n ka Assimi ninnu de ma Sɔrɔsi ninnu parce que politiciens dɛsɛra min na Sɔrɔsi ninnu y'o de kɛ politiciens y'a yira k'a fɔ ko ni Faransi de b'an bali ka marifa san Assimi ye marifa san u y'a yira n na k'a fɔ ko vraiment k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi eseke b'a kalama k'an tɛ se k'an bolo bɔ Faransi bolo fɛn o fɛn kan ka na n'an ye k'an pour que nous soyons souverains k'an bɔ an yɛrɛ la k'an kɛ an ta y'an yɛrɛ an bɛ kuma pour la toute première fois anw taara kuma Nations Unies ka mandat la devant la tribune internationale la tribune de l'ONU
Ablaye Diop taara bɔ ka kuma dɔgɔ ala an n'o cɛ famana dɛ an n'o cɛ famana an ni bonya min bɛ Mali kan bi c'est trop bonya min bɛ Mali kan bi c'est trop Mali bonyalen bɛ bi Malidenw bonyalen bɛ bi wallahi ala k'a dan ma ala bɛ barika don transition in na ala bɛ barika don transition in na mais min fina maliyɛnw bolo ko liti ye sɔngɔra kelen ko de ye liti t'o ye dɛ il faut que les politiciens acceptent leur défaite vis-à-vis du peuple malien. Au cas où ils là, ils peuvent s'arracher. Nous sommes politiciens. Nous avons vidéo sur Facebook. Nous avons fait Akaramake. Nous avons vidéo sur Facebook. Nous avons fait Biakma ou Tratungwa. Mais nous avons arraché. Nous avons fait Barakia. Mais quand on a fait quitter il son critique. Il y a mis Fokuno à Befoka de là. Il faut que les politiciens nɔfɛ i ye kuma min fɔ a bɛ don i kulo la wa i bɛ sɔn o ma o tɛ fasoden juguya ye dɛ o kɔrɔ k'i juguya bɛ mɔgɔ la dɛ i juguya tɛ mɔgɔ si la quand tu changes de camisole a bɛ f'i ye i falenna mais i falenna mun kama hɛrɛ don wa bɔnɛ don wa le peuple m'a pardonné jamanadenw yafara ne ma o politiciens kelen kelen bɛɛ tun bɛ se ka transition accompagner quand ils ont u kelen bi u bɛ ka loi électorale ta politiciens bɛ ka loi électorale ta k'a décortiquer k'a fɔ ko ouais ko loi ɲɛna loi ma ɲa mais sanction mun ta na CEDEAO fɛ ka Mali sanctionner o ɲɛna o ɲɛna ne bɛ ɲininka kɛ ayi don min na u bɛ CEDEAO bɛ Mali sanctionner don min na illégitimement et illégalement si les partis politiques avaient déclaré et dénoncé comme ça comme ils l'ont fait pour le cas de la loi électorale est-ce que a kun tɛ diɲɛ siran Mali ɲɛ wa et de kan ka jamana mara sɔrɔsi ninnu mana san 100 k'o bɛ taa cɛ mais min f'i ye an kana an ta kɛ intérêt dɔrɔn ye quoi loi électorale de révision de la fichier électorale de élection date de référendum de mais an ka jamana dɛmɛ an ka fara u kan an ka jamana sumaya ne bɛ se ka parti politique président naani f'i ɲɛna mun ka dugu bɛ sous embargo o ma deli k'o kuma fɔ parti politique ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kuma la k'u ɲɔgɔn français fɔla tɛ yen k'u ɲɔgɔn sariya dɔnna tɛ yen k'u ɲɔgɔn droit dɔnna tɛ yen a y'a f'u ye k'u ka dugu bɛ cogo di k'u ka dugu bɛ sous hali san terroristes kelen b'u ka dugu minɛ. olu ye jɔn ye. ne tɛ se o mɔgɔ dɔn ni mɔgɔ min y'a dɔn i ka dugu minɛ e de ko don. o ye jɔn ye. o tigi ils sont présidents des partis politiques olu de bɛ Facebook o bɛ kuma la i ma deli ka u ye ka moyen dɔ kɛ hali ka faransi ou bien ka fɛn dɔ wele ka fɔ ka tɔgɔ dugu libéré u bɛ Bamakɔ yan. olu ye olu de kɛ donc o ɲini ko dɔn voilà donc min f'i ye loi électorale ni bɔ a kɔnɔ an kan ka mun de kɛ Assimi ka kɛ candidat ye an k'u soutenir an bɛ Assimi an bɛ sɔrɔsi ko de la yan koyi an ni sɔrɔsiw t'an dɔn sɔrɔsiw t'an dɔn ayi sɔrɔsiw t'an dɔn dɛ non mɔgɔ min ne bɛ o de fɔ Segu Tunkara ninnu ni fɛnw ye an ka sabali n'i ye fanga dɛmɛ fanga diyagoyalen tɛ k'a dɔn i ye k'i y'ale dɛmɛ quoi n b'o f'i ye quoi ni mɔgɔ bolo k'i bɛ ka transition soutenir walasa i ka hɛrɛ de sɔrɔ i bɛ fili de la ministre de l'administration territoriale ani politiciens ka rencontre la yɔrɔ ne ye kunnafoni dila de mais ministre ma ne invité o mais n ko ministre ye Mali Konatɛ invité mais Mali Konatɛ bɛ mun de tɛ a tɛ min da gouvernement ni transition kan mun de bɛ Mali Konatɛ t'a fɔ ninnu ma mais an minnu b'u soutenir u m'aw invité o. munna u ma aw invité non Mali Konatɛ. o ye fanga yɛrɛ cogoya de ye o fanga bɛ mɔgɔ min bɛ fanga dɔgɔya fanga b'a essayer k'o de laban kun o kɔrɔ tɛ ko fanga mɔgɔ tɛ ne la o kɔrɔ tɛ ko ne ye jamana o kɔrɔ tɛ ko ninnu ka sira tɛ ne la o tɛ o mais u b'a dɔn k'a fɔ ne n'u bɛ hakilina kelen mais minnu tɛ hakilina kelen u b'a invité ka na diɲɛ yira a la mais i sigi semaine wɛrɛ n ka ni Maliki de bɛ taa débat kɛ plateau sanfɛ pour se contredire mais bi kunu y'a invité min kɛ a nafa b'ale de kan an kana ko kojugu ye quoi. a nafa jumɛn bɛ a kan. non il se peut que n'i ka Mali Konatɛ y'an baarakɛɲɔgɔn ni kunnafoni. non an ni kunnafoni mais n'i ka kunnafoni kɔni invité la hali n'a kɛra i ka honoraire kɔnɔ o bɛ d'i ma kɔni o tɛ tiɲɛ ye wa ou bien i ko ko n ka nafa de f'i ɲɛna ou bien a i tulo bɛ n na de donc c'est pour te dire que an kana fɔ ko nin ye fasoden jugu ye nin ye fasoden ɲuman ye fanga n'i bɛ fanga soutenir i bɛ fanga soutenir jamanadenw de mɔgɔ si tɛ fanga soutenir fangatigiw yɛrɛ ye n'o b'i kunna a dabila n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka transition soutenir Assimi de ye bilahi a to yen i bɛ ka transition soutenir pour le bonheur du peuple malien pour la stabilité du pays dɔgɔ n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna l'argent est la dernière richesse awɔ
ni wari b'i bolo ni i ka jamana ma basigi fu don ni wari b'i bolo ni kɔnɔ gannen don fu don ni wari b'i bolo ni ma lakana fu don maliyɛn mago tɛ wari la bi maliyɛn fo maliyɛn jeunes kan de dɔn k'a fɔ ne ye wari sɔrɔ o tɛ dɛ ni jamana ma sumaya wari in b'i bolo fu de don fu falaki donc ne tɛ transition soutenir Assimi kama ne bɛ transition soutenir Mali de kama je n'ai pas besoin ne mukabala in da mɔgɔ ma deli ka jɔ Assimi la je n'ai même pas cherché à le voir donc min f'i ye minnu bɛ ka miiri ko an bɛ transition soutenir u k'a dɔn an ye i bɛ fu la transition soutenir malidenw k'a dɔn ye Mali ka lafiya transition soutenir i woloden kama transition soutenir i muso kama transition soutenir i yɛrɛ ka jamana basigi kama wallahi n bɛ min ɲɛfina ne ninnu bɛnna ko ninnu réussira ko ni transition in réussira nin y'an talen ye Mali kura de la nin y'an talen ye Mali kura de la donc fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ninnu ka bɛn quoi an bɛ débat minnu kɛ n'a y'a sɔrɔ an bɛ Maliki Jaw fɛ n'a y'a sɔrɔ an bɛ Assimi fɛ n'a y'a sɔrɔ an bɛ Choguel fɛ an m'an ka kuma fɔ mun bɛ ninnu kɔ don ɲɔgɔn na n'a gɛlɛyara an ka kuma basigibaga de k'a fɔ a y'a kɛ tan a ka ɲa f'i ka sɔn o de ma wa n b'a f'i ɲɛna Maliki Jaw bɛ ka yɔrɔ min diriger wallahi i b'a di cɛ 100 ma a tɛ se parce que politicien baw dogolen bɛ o yɔrɔ de la minnu tɛ fɛ Mali yɛrɛ ka sumaya u tɛ fɛ Mali ka sumaya olu bɛ yen de donc bɛɛ ni dɛmɛ ka kan quoi an kana an ka soutien kɛ dɔrɔn ministre k'i wele ko wayi vraiment i bɛ baara la ministre o e o a bɛɛ bɛ malidenw ka baara de la donc n bɛ bɔ o yɔrɔ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Bubu an bɛ taa an ka émission in thème filanan na n'o ye an ye chronogramme dɔ ye bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ se k'a fɔ an filɛ nin wagati min na c'est pas officialisé mais an y'a mɛn cogoya min na élection législative communale ani présidentielle yɛrɛ date dɔw programmera k'a fɔ ko u bɛna kɛ o don in na e hakilinata ye mun ye yala kalata bɛ se ka fili o date ninnu na kalata se ka fili mais hali sɔmɔnɔ ye Wabare attaqué le clan de Wabare a Gao y'a attaqué an bɛ ka débat fu de kɛ sa kalata tɛ se ka fili mais kalata san 100 di Mali ma Mali tɛ se ka kala fili i bɛ ɲɛ ko mun na en tant que Mali faamaw ma CEDEAO ni communauté internationale jɔyɔrɔ fɔ Mali sécurité la en tant que CEDEAO ka rôle ma déterminé comment accompagner le Mali pour sa stabilité en tant que MINUSMA ka mandat ma bila maliyɛnw ka hɛrɛ kɔnɔ en tant que France ma dabɔ Mali la ni Mali ye élection kɛ basigi kɔnɔ i kana si bɔn tigɛ kɔnɔ e kalata tɛ se ka fili a tɛ se ka fili ça je te dis Bubu 2018 est-ce que i bɛ k'a ka élection a ma kɛ insécurité kɔnɔna a ma laban mun ma coup d'état tɛ wa c'est pas des minorités qui vont élire les présidents ça n'a jamais marché depuis élection don coup d'état bɛ ko préparé au don Mali yɛrɛ depuis élection don de coup d'état ye i miiri pour 8 millions des électeurs c'est 1,5 million qui élisent les présidents et fait qu'au président le président est très fragile quand tu vois taux de participation à l'élection à 35%. Tu penses que 8 millions d'électeurs là, c'est 1,5 million de présents et boloko 6 millions et quelques nous oui là donc le jamana bi. Donc à fina l'état malien ni Mali fama ou ne ka laido de CEDEAO mo tsakake. Bubu élection tsakake. Ministre de l'administration territoriale dumbuga parti politique ou démarché bi. Ni chronogramme nga. Et est-ce que ministre Assimi fait la côté est-ce que absarake bi o de la asona loi ma anika ni chronogramme amaga mi me ngunu kana défaut faut de loi ou défaut de texte ou là défaut be aramadenw de la aramadenw munu an yɛrɛ maliyɛnw défaut b'anw de la mais ni jamana ma suma ne bɛ fɛ k'e ɲininka o u ye Mondoro attaqué ka su joli bɔ Mali la i ye CEDEAO ka communiqué ka Mali a CEDEAO de la ka condamné Jalasabu attaqué kɛra o don u y'a condamné non olu to yen sa olu to yen i y'u ye k'a fɔ k'u nana Mali dɛmɛ k'a fɔ nin kɛra a y'a jɔ an ka poste fɔ olu bɛ ka sɔrɔsi dɔw la na ka na Mali sumaya wa donc e ka bi kunna insécurité de ye Mali gɛlɛya ye e bɛ fɔ kuma bɛɛ ko ka élection kɛ e tɛ ka jamana accompagner terroriste bɛ ka e k'i miiri Nations Unies 15 000 éléments de bɛ yan policiers 1500 et 2000 5000 éléments Mali sɔrɔsiw far'o kan Barkhane far'o kan mais hali bi Mali ma sumaya i kan k'a dɔn ko est ce que b'a kalama biɲɛkala gɛlɛya sen dalen bɛ biɲɛkala kan en tant que nin force ninnu bɛ Mali kɔnɔ yan Mali tɛ sumaya karata fo de b'a la ni élection kɛra i kana n sigilen bɛ yan n bɛ n kali ye élection tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ hali 2024 mais ne bɛ fɛ k'e ɲininka min na Jalasago i bɛ sɔn k'a fɔ ko hali ni mɔgɔ min y'i tigɛ fila fasa k'i bɛ taa fɔli ko révision de la fiche électorale
Il veut son fois des fichiers électoraux qui bita révision, il veut son fois faut dialogue sago. Ani mo mi sara. Il veut son fois qui élection pour dialogue sago oui. Avec tout cet temps d'insécurité. Ani mo mi sara. Il veut son bibi na qui bita Mali rodo la qui bita élection pour foi. Comment tu vas battre la campagne? Ni politicien que l'on ne plaît pas ou le faut na mara kerula. Mais quand il fina faut ka djewli Mali tsaka sumaya. Terrorisme ka financer folo. To bu kunte o. Nga Malien dama de terrorisme financer. Même misali dima quand Boubé bobo centre la attaque méga centre la nga béton ko Malien de bolo Bamako ya ba pigi a bobo attaque ke ka torche hein c'est même finance sous Guinée be bela mais en 2018 mun torche be mada Boubé ka ni koyi soro victime ko di Malien quoi ni koyi soro Guinée be Malien mais yo so Malien kelen di Bourja ça Malien betere Malien do di Bourja. Donc, il va être terrorisme ni yoro a nini an yɛrɛ la ya an ka mɔgɔw de don. C'est nous-mêmes Français an appuyé de. A mɔgɔ bɛ ka kɛ ka dugu attaquer a bɛɛ dugudenw y'u saralen don. Dɔw saralen don. Terrorisme man ca o. N'u bɛna de ka dugudenw sara k'a bila u kɔ. Amadu Kunba tɛ Malien de ya. Yadi tɛ Malien de ya. Ou bien de. E mɔgɔ wɛrɛ nalen k'a bɛna fɛn wɛrɛ imposant kan. Donc an ka b'o kɔnɔ quoi. Faut que diɲɛ wuli politicien mais ka min ɲɛfina i bɛ ka waati min fɔ nin a kɛra cogo di ni mɔgɔ damadɔ ye président sigi ni Assimi n'an taara élection na ko mɔgɔ damadɔ ye président sigi a bɛ laban coup d'état ma un an après an bɛ tila ka sigi transition wɛrɛ kɔnɔ subhanallah coup d'état fila ma kɛ san kelen kɔnɔ est-ce que o t'an lasigi quoi ayi ne t'o dɔn dɛ coup d'état m'an bɔ nɔgɔ la nin yan coup d'état de ma kɛ sababu ye bi bi in na e bɛ ka bi e bɛ k'i disi gosi ni ka armée yan ok tani wala dɛ ni ko élection tɛ se ka kɛ o wagati la Bubu e yɛrɛ hakilinata dɛ élection bɛ se ka kɛ wagati jumɛn kɔnɔ élection bɛ se ka kɛ kalo wɛrɛ jumɛn kalo nata in mois d'août kalo wɛrɛ awɔ cogo jumɛn est ce que b'a kalama France ka taa Amadu Kunfa minɛ États-Unis ka Yadi minɛ u ye terroriste minnu armé k'u désarmé an bɛ élection kɛ sini kɛnɛ kalo wɛrɛ sisan an bɛ élection kɛ élection de dollar élection bɛ premier intention de bolo ceux qui sont minnu bɛ ONU na k'a fɔ k'u bɛ ka Mali sumaya olu yɛrɛ de ye Mali problème élection mois d'août ne i bɛ si bɔ n tigɛ kɔnɔ a y'a fɔ sini sa ko Amadu Kunfa k'u bɛ kilen Amadu Kunfa ye u b'u ka fɛnw mɛn u b'a fɔ ko Amadu Kunfa bɔra yan fɛ a taara yan fɛ a nana ta a y'a kɛ tan olu y'a ye cogo di olu y'a ye cogo di Obama y'a fɔ a ka discours la ko terroriste ni terroriste dɛmɛbaga k'a bɛɛ ye terroriste u bɛ marifa bɔ min u bɛ ji bɔ min u bɛ dumuni bɔ min u bɛ carburant bɔ min ou bien donc i bɛ ka min ɲɛfɔ nin i bɛ ka taa yɔrɔ min Mura filɛ nin Mura ye 8 ans de kɛ sous occupation de djihadistes marifa min b'u bolo marifa min bɔra ka taa ni lɔgɔka ye i tila ka marifa dilantɔ ye Mura donc élection ye kalo wɛrɛ ni tubabuw sɔnna n'a y'a diya a ye san 10 di Mali ma a tɛ se ka kɛ kalo wɛrɛ ni tubabuw sɔnna k'u ka terroristes désarmer tubabuw tɛ yan bilen o Faransi ala u tɛ yan cogo di sa u taara min u tɛ tile hali sini u tɛ Mali kɔnɔ yan wa MINUSMA tɛ yan tubabuw tɛ yan jɔn de bɛ ji di terroriste ma ne y'a f'i ɲɛna i bɛ taa dugu dɔw la i bɛ taa sɔrɔ fɛn bɛɛ tɛ butɔn ɲɛ kelen sɔrɔli ye baara ye mais ji bɛ ninnu kun carburant b'i kun e fɛ ko hadamaden bɛ taa 1,500,000 don marifa la n'a tun tɛ nafa sɔrɔ a la ni mɔgɔ min y'a fɛ yen ko siya dɔ bɛ taa k'a ka foro to yen k'a ka misi to yen k'a ka daba to yen ka taa wari ta k'a don marifa la 2 millions 1,500,000 ka moto san ka carburant k'a kɔnɔ ka yala ka mɔgɔw faga i bɛ da o la min na i bɛ da o la mɔgɔ dɔ bɛ sɔn ka yala ka wari k'i ka foro to yen k'i ka denbaya to yen k'i muso to yen k'i den to yen ka yala dɔrɔn ka mɔgɔw faga cɛ kelen tɛ ni mɔgɔ dɔ t'i kɔkɔrɔ cɛ mais min f'i ye a ye bɔ nin kɔnɔ a y'a bolo jɔ tiɲɛ na ni tubabuw ni CEDEAO ma fara ni CEDEAO ma terroriste ni tubabuw ma terroriste désarmer Mali tɛ se ka sumaya voilà b'o kɔnɔ an bɔlen kɔfɛ o la Bubu i yɛrɛ da sera an ma a tun t'an ka programme na nka an bɛ don a kɔnɔ Dialasugou attaque gouvernement ko 132 morts communiqué officiel ko Amadu Kunfa ka maaw don n'o ye Masina u ye u wele ten gouvernement ko olu don Amadu Kunfa ko ale tɛ olu tɛ pardon e yɛrɛ hakilinata ye mun ye o la dɔgɔ ye denmisɛnnin ye dɛ contradiction tɛ yan contradiction foyi tɛ yen mais nun ko k'olu ne ka min ɲɛ fina loi accordé Tamara Seck jɔn y'a signé Yadi Agali 91 Yadi Agali de y'a signé ale ni MAA mouvement arabe Azawad
Yad Agali 91 92 ani bija sanjo lo san bisaba ama bana ama kongo abe wo kono ama mine dogo be dawla Amadou Koumfa be audio ka ba bla satellite joli be sanfɛ arada imiri ni renseignement bema ali bi kama se kai Amadou Koumfa ya fota na fanya kota Amadou Koumfa audio a don to go da ake fanya mana ngo téléphone de do ayake ti fanya jumanga téléphone jumanga ngabe géolocaliser fona ma ke pisi doka ante ke na téléphone chona géolocaliser ka tu mine ro lawa do ka téléphone chona iPhone be ta tigi aka pisi fe be ta nyini ka koronga mine Amadou Koumfa be saka ni beke to da do le no essence bu ka bo carbon bu ka bo moto kro wala ka sabe war bomi ale fle bibi na ni yala lam na ni mo ma wade me taake bomi abe war glani abe bang de la abe barake mi ya furo be mi donc ay bonin débat nun kono ma to abu be ka mo mun armée ku désarmer mais élection ke siningene kalo wala mois d'août asimbe fanga duma tan kumay Ote menen ko fe ameta nga tem sabanana no yi sanction wuli bubu les 3 juillet sanction les 3 juillet abi wuli ya ati wuli hakina tan ni sanction wuli les 3 juillet maliko re bani radi jodi ah non parce que bien meilleur mina sécurité be mali kono frontière bala mo bala ko i sebe do frontière ma parce que embargo be anga to sanction ni ala sabalisa ibe ni ngade tanga solution e muyi asimi ni ana training asimi ni ana training ne ni tienda na ngati nkore en flé ni embargo mi ngono asimi ni ana training ibe ngango chogodi asimi embargo bine asiminka e malika embargo tele agression do mali agressé di parce que ika article do fonye ko fe ibe kla kana ko mi bina ibe kla kana mimba ide ka fo ko embargo bi sida ko te texte ko nala donc be bo kono mbi nyinga embargo ukilinga embargo duwin bi malika yani asimi kunga fo kabe to négociation na Goodluck Jonathan asimi kunga min be réquisitionné avec contrat kono ani min ko convention kono ko en cas dans les périodes de guerre là que l'état peut se réserver le droit de réquisitionner toutes les ressources muna asimi ni asimi ko 15 000 minimum que français autant de do yo comment toi vous de tes mines nous ni a CEDEAO be Mali sanctionné c'est pour faire plaisir à la France ni asimi ko 15 000 ni ka be réquisitionné ka reçu wele kana bon aina yani embargo wuli aka sanu yimbo Mali be barakena on n'a pas besoin de nos frontières commerçant munu nga minen be frontière là ku wele kana ne ka minen valeur joli l'état va te rembourser bokum sa ko sakedi les 15 000 na no kun kera sani to buga intérêt kun menacer ko embargo wulu du seje mais nga on tora plan de riposte de gouvernement plan de riposte et CFA glan et CFA CEDEAO effet et be sera bo kono to godi ibe ta den le ko awuli asimi pour asimi ka solution ngake mouye c'est d'appeler les Russes les Chinois les Brésiliens et Turquie wole kana Mali de sous fond de combien les 15 000 na bo il comme les embargo kono je vais résoudre le contrat et mais les sanctions déjà ou bien nem ko be loi là avec convention kono talaje ko ni jamana be guerre kono ko l'état peut se réserver le droit de réquisitionner toutes ces ressources asini ko minu réquisitionner o du sey be français ko be c'est da wala ka embargo wuli donc il faut être technique et dugu muni Iran nous développer embargo kono do rete ko wu ka ressources nationalisées ko to embargo kono embargo be mo ko développer ni joy joro de et que jamana be le Mali est un pays de transit donc il y a un gars qui a fait ko Goodluck Jonathan men la bi logement social que min ngala dama ay min gongo hotel war le kala jabi ni dan dungu da be suno ko wuli kata mais il y a ka suma 15 000 be réquisitionné l'état n'a pas besoin 10 000 milliards asimi mo faka tu n'as pas besoin de ta boule moko moko be toutes les victimes de l'embargo tous ceux qui ont été touchés des impacts négatifs sur la moko commerçants détaillants commerçants fait wole kana nuit il y a virement ko wol bangu arabitaye il y a bon trésor bon trésor de baka bonke on n'a pas besoin ni am be ngawar bloquer tara déposer fini donc bon rokono solution mo asimi ko na asimi de an bla embargo kono ndo to bute ngana wule we insécurité de nuri me kuma do fina ni embargo wila ni Mali attaquer ma jugo be ku iba fama tout
parce que filɛ yɔrɔ min na ko bi u t'a dɔn u bɛ don ni siraw sira an dun ka frontière bɛ en vrac an ka frontière bɛɛ batɛmɛ sira de u bɛ don ni fan bɛɛ sisan n'u wulila tubabu maliyɛn ka delili ka ca an ka président kelen ninnu bɛ wuli sisan waaye Allemand parce que France ni France bi siran ka an sɔn wari la a b'a don Allemagne bolo n'i ban France bɔra wari ma ka na Allemagne ka wari minɛ n'i ye Allemagne ka wari ta ka na Norvège ka wari minɛ Union européenne bɛɛ bɛ farin ba la ni maliyɛn gouvernement ɲɛ mana da wari kan a kelen b'a fɔ k'a ye fɛn wɛrɛ de u bɛ t'u nɛgɛ sisan 300 millions de dollars de dette 300 millions d'euros d'aide billahi u b'u don cogoya na sisan ka tila ka ko kan n'an ma sigi ni min on n'aime pas travailler an ko ka développer on n'est pas prêt k'a fɔ ko ka baara kɛ k'an cɛsiri n'i bɛ tubabu kɛlɛ dɔw ka histoire kelen f'i ɲɛna i bɛ taa lajɛ Natalia fɛn tɔgɔ ye di cɛ tɔgɔ bɔra n kɔnɔ bon an ka taa ni kuma ye an hakili bɛ ka jigin a tɔgɔ la an hakili bɛ ka jigin a tɔgɔ la Belgique ye min faga nin a tɔgɔ ye di Numba Patrick Numba qui est mort le 17 janvier 1961 a denmuso ye kalan kɛ Belgique kuna sini a denmuso taara u ya Numba ɲi a ɲi u ye Numba faga ka Numba bɛ sa don min na farafinw de Numba minɛ k'a di tubabu kelen ma Numba minɛ k'a di Belgique ma u y'a faga ka su bila asidi de la k'a su tigɛ walasa mɔgɔ ka taa su bato mais yan'u k'a faga u y'a ɲin bɔ mais denmuso ye kɔnba wuli den min wolola ale 1961 y'a sɔrɔ den ye fitinin de kuna sini u ye Numba ɲin na segin u ko a ko k'a fa yɔrɔ dɔ di dɔrɔn a bɛ taa fa su don au moins son père a droit à l'animation a droit quand même k'a fɔ ko k'a fa kɔni kan ka animer ça c'est ça les combats Maliyɛn an bɛ combat de daminɛ k'a fɔ k'an b'an jigi da bandon kan révolution tɔw bɛ kɛlɛ don o don mɔgɔ kelen bɛ se ka tɔw kɛ o ye Rusiw ye n'i ɲɛ tɛ u ye fɛn sugu bɛɛ commencé ka Bachar fɛ yan parce que Rusiw bɛ Bachar kɔkɔrɔ n'i bɛ tɔw kɛlɛ i b'i concentré don o don i kana ɲinɛ tɔw kɛlɛ tɛ k'i bɛ wuli dɔrɔn ka t'i sigi ko y'a bannen dɔrɔn Faransi taara bilahi a ma taa donc n'an bɛ Faransi kɛlɛ an bɛ fara delili ma an b'an jija k'an ka ressources nationaliser an b'an sɛbɛ don an yɛrɛ ma an b'an hakili to an ka wariko la anw votera an bɛ Asimi Goïta nin de kama anw tɛ Asimi Goïta cɛɲɛ kama an tɛ Asimi Goïta foyi kama an bɛ Asimi Goïta nin hakilina de kama il a fait il peut le faire il peut mieux faire encore donc voilà un peu ni embargo wulila Mali bɛ insécurité de i bɛ sigi i b'a daminɛlen san voilà Mali dun an y'a ye Mali ye baganw bila ka taa Sénégal ale ni Côte d'Ivoire ouais o ye diyagoya ye o maliyɛn de fulen don Burkina i bɛ maliyɛn du ta duuru i t'a sɔrɔ mɔgɔ dama denmuso fulen don Burkina bɛ ma dan t'a la maliyɛn fulen don Sénégal kelen bɛ ka maliyɛn muso furu maliyɛn fulen don Côte d'Ivoire o juguya kɔsɔn an tɛ se o la o Sénégal embargo sigi Mali kan siɲɛ 3 1960 Sénégal embargo sigi Mali kan après l'éclatement de la fédération Mali-Sénégal Sénégal embargo sigi Mali kan 2012 Sénégal embargo sigi Mali kan 2022 donc Asimi man ka so Sénégal ka embargo sigi anw kan tugun parce que an kan ka bɔ Sénégal bolo de kara sira bɛɛ fɛ donc CEDEAO farama ma kɛ Mali fɛ CEDEAO histoire bɛɛ la a cɛfarin n'a halala bɛɛ bɔra Mali la a cɛfarin fɛn fɛn bɛ kɛlɛmasa 1000 ani 500 ani dɔɔni le dernier combattant il fut qui Alimami Samori Touré na o de kɛra a 1900 ale sara kɛlɛmasa bɛɛ bɔra Mali la fo ka diɲɛ wuli CEDEAO tɛ kɛ Mali fɛ ni Mali tora CEDEAO la a b'a yɛrɛ de voilà ok o tɛmɛnen kɔfɛ Bubu an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ an y'a mɛn dɔw da k'a fɔ ko selidennin tɛmɛnen ko premier ministre k'a ye misi kelen di videoman bɛɛ ma ko ka seli kɛ ni o ye an dun ɲɛ bɛ a la aw bɛ transition kɔ aw bɛ gouvernement kɔ gouvernement jɔn b'a kɔnɔ o ye premier ministre ye aw b'o fana kɔ k'a ye misi kelen di aw ma selidennin tɛmɛnen e hakilinata ye mun ye o la ko misi kelen kɔfɛ k'a ye 1 million dɔ fana ko k'a ye 1 million di journaliste dɔw ma k'anw bɛ ka transition dɛmɛ n tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta nɔ dɛ n bɛ kuma ni n yɛrɛ ta bi je pense que kuranɛ bɛ yan u ko k'an k'an bolo la kuranɛ la ko k'an kali i b'a da i bɛ kuranɛ da mɛ n kali sisan voilà kuranɛ ta i k'a da voilà n'i ye kuranɛ dalen kuranɛ filɛ kuranɛ tɛ nin yan a filɛ n bɛ n tɛgɛ n bɛ droite da ka seliji bɛ na k'an kali n'a y'a sɔrɔ sogɛli ni dɔrɔmɛ kelen di la ka tɛmɛ ne n'a cɛ n bɛ n tɛgɛ da ale kuranɛ kan k'an kali ala parce que ala de fɛn dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ala de y'a bɛɛ fɔ ala ko tiɲɛ
n tɛgɛ dalen filɛ n'a kan k'an kali maliyɛn bɛɛ ɲɛkɔrɔ ne bɛ transition dɛmɛ ni minnu ŋaniya contrat tɛ ne ni mɔgɔ kelen cɛ depuis Ala ye n dan sogo tɛ dɛ hali misi ku m'a sɔrɔ depuis Ala ye n dan Choguel hali ne tɛ Choguel ne ni Choguel ka ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen a kɛra Segu Tunkara ka minɛli bilali dugusɛjɛ an bɛɛ kun bɛ ani Mali Konate ninnu Choguel ma deli ka lettre de félicitation ci ne ma mais ne bɛ Mali baara kɛ maliyɛnw de kama ne bɔra politiciens na transition mɔgɔ kelen ma ne bɔ politique la ka na ne mais kuma bɛɛ fɔra ko ministre ye Modibo Sanate ne ma fɛn bɛɛ bɔra o bɛɛ ye ne to jateminɛ na mais n bɛ ka n kali ka n tɛgɛ da kuranɛ de kan k'an kali Ala de ka bon k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ misi tɛ dɛ hali tɔrɔn misi yɛrɛ tɛ dɛ hali n'a y'a sɔrɔ ne bɛ nin wulikajɔ na ni mɔgɔ de bɛ nin kɔfɛ n'a bɔra malidenw bɛ min di ne ma maliyɛnw bɛ Orange Money ci ne ma u bɛ téléphone san ka di yan u bɛ n t'o ma dɛ mais ko faama dɔ ou bien transition mɔgɔw de ye ne bɔ politicien kɔ ne yɛrɛ de tigɛra politicien na ne yɛrɛ de tigɛra politicien na et je ne sais pas comment je peux m'en racheter donc n ye n kali n tɛgɛ dalen filɛ kuranɛ kan misi tɛ dɛ ne tɛ transition mɔgɔ si ka bonya dɔn hali même lettre de félicitation depuis Ala ye ne dali Choguel ma deli ka ne wele k'a fɔ k'i bɛ baara min na ko c'est bien ni mɔgɔ min bɛ se k'i kali ne t'a ɲɔgɔnna ye k'a bɔ k'i kali n ka tɛ vidéoman tɔw ma dɛ n ko ne ta ye Ala kama baara de contrat tɛ ni mɔgɔ cɛ n tɛ mɔgɔ dɔn n tɛ mɔgɔ finen don n tɛ mɔgɔ jɛlen don Ala sago i sago voilà. Nin bɛna dankari an ka nin émission in na Bubu i ka kuma laban ye min ye. Non n bɛ bɛɛ fo an ka jɛ an ka Mali in dɛmɛ quoi i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali n'a sumayara maliyɛn min bɛ kɔfɛ 6 millions de maliyɛnw de bɛ kɔfɛ ni Mali sumayara 2 millions ka segin diaspora maliyɛn de ɲɔgɔn tɛ yen a bɛ se Bigan mara la a bɛ se sɛnɛ la a bɛ se mɔni na an ka diaspora n'u seginna don o don u bɛ Mali tɛmɛ Faransi la parce que non. N bɛ fɛ ka kuma dɔ ɲininkali k'i la ça intéresse trop les Maliens de diaspora u ka carte ɲini ko. Ayi n tɛ n da don o la bi n tɛ n da don o la bi parce que n ma pɛrɛ o dossier kama n ma recherche kɛ a dossier kan quoi n kɔni ye a kɛ o don parce que ne bɛ thème préparé donc o ye k'a f'i ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka Mali in lajɛ hali n'an ye san 10 kɛ kɔfɛ an bɛ segin don dɔ ka na Mali kɔnɔ n'a sumayara a sumayara an bɛɛ de an ka duw bɛ yan de an ka fɛn bɛɛ bɛ yan de an bɛ Mali in de y'an fɛn bɛɛ n'a gɛlɛyara walahi n'a gɛlɛyara faama ninnu bɛ t'u kalifa don ambassade la ni faama in kelen-kelen bɛɛ bɛ taa ambassade la ni faama in kelen-kelen bɛɛ n'a gɛlɛyara ninnu bɛɛ bɛ taa ambassade la donc anw de bɛ to yɔliyɔli la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɔ ɲɔgɔn fɛn kɔnɔ min an ka faso in dɛmɛ nin wagati la min o ka yafa o ma quoi n'i y'a b'i da don mɔgɔ ka kɛlɛ la i saralen de don kɛ ni saralen tɛ i bɛ bɛn ne ɲini donc k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn vraiment k'a f'i ma grand merci i nana ka na n ka interview kɛ k'i y'a mɛn ko nin ko ninnu de bɛ yen donc vraiment n bɛ i fo dan tɛ foli min na ok. An bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn nin bɛ dan kɛ an ka nin émission in na aw ni ce aw ka kulomajɔ la.